Joliba TV jabarani filɛbaw arajo Joliba lamɛnbagaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma an ti sɛgɛn fiyewu limanaw an minnu b'aw timinanja k'an filɛ ani k'an lamɛn walasa aw ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni ye an sigilen kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ n'o bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ kunnafoni sɛbɛnw ye min fɔ ani minnu sɛbɛnna kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔna la limanaw an b'o de lakale aw ye don o don nin waati mana se o kuma na an b'aw fo dante foli min na limanaw bi ye min ye tarata utukalo ale tile 20 sɔrɔ san 2024 o kuma na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ ka an lajɛ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛ n'u y'an ka page Facebook ani page YouTube an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo min ye arajo Joliba segukaw fɛ yen nɔ an bɛ segukaw fo k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ka min ye Sikasokaw fana fo arajo Joliba fana bɛ lamɛn ye Mali marabolo bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Kayi fo Tezan Watɛn limanaw an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ aw danse min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw gafew bɛ an bolo kɔrɔ yan n'i y'a jateminɛ Nouvelle Horizon ale bɛ yan le soir de Bamako ale bɛ yan nɔ min ye Mali Tribune ale fana bɛ yan ka taa se les Républicains nin fasiri de sɛbɛn 4 an bɛna ninnu de lakale sisan aw ka faamuya kama kuma na an b'a fɔ yen na aw bisimila an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon Ɲɛdankura limanaw ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Bakari Togola ye a da bɛ Bakari Togola ka kiriko la n'i y'a lajɛ kununko ntɛnɛn Bakari Togola ka kiri limanaw n'i y'a lajɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min k'u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min dayɛlɛlen bɛ ko maa minnu tɛgɛ yera sɔrɔ tiɲɛni na walima maa minnu tɛgɛ yera foroba nafolo tali la Mali kɔnɔ yan u k'o de ma ko cour d'assises spéciale sur les crimes économiques limanaw Bakari Togola ale ka kiri bɛ ka tigɛ o sen fɛ limanaw ayiwa gundo walakara Bakari Togola fɛ dɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi sabu ko Bakari Togola ko n'i y'a ye ale bɛ nin kɛnɛ in kan n'i y'a ye ale jɔlen bɛ kiri tigilamaw ɲɛma bi ko a fɔra k'ale da bɛ nafolo k'ale sen bɛ nafolo ko la walima a ye nafolo ta awa ko maa wɛrɛ de ye janfa ta k'ale sɛgɛrɛ Bakari Togola ko o tɛ cɛ o tɛ muso ye premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ko Bubu Sise de ye janfa o ta ka ɲɛsin ale ma a ma da Bubu Sise ma a ko comptable min n'o tun bɛ Confédération des comptabilitaires n'o tɔgɔ ye ko Fajala Kulubali ko Fajala Kulubali fana min ye wari jatela ye k'o fana bɛ janfa in na Bakari Togola da sera nin maa fila tɔgɔ ma limanaw a kɛra dabaliban ye kosɛbɛ kunungo Bakari Togola ka kiri min n'a bɛ ka tigɛ k'a fɔ ko a jalakira miliyari 9 ɲɔgɔn na k'o de tununa min ye kɔɔri sɛnɛnaw ka wari min n'o bɛ di u ma limanaw n'i y'a lajɛ awa cour d'appel la kunungo awa kabi nɛgɛ kanɲɛ 6 awa maa minnu bɛ yen n'o ye kunbatigiw ye minnu bɛ fɛ ko in ka kɛ u ɲɛna olu taara ka cour d'appel dafa tewu n'i ye jateminɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati yɛrɛ min ye Bakari Togola yɛrɛ a bɔra limanaw min ye forokiya jɛma o b'a la yɔrɔ in yɛrɛ la lakanabaw fana caman tun bɛ polisiw ni protection civile maaw olu tun kɛlen bɛ ka yɔrɔ in ka koli ka kɔlɔsi sabu kiri min tigɛtɔ filɛ nin limanaw kiri a kumantan tɛ maaw tun ka ca a yɔrɔ la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ Bakari Togola yɛrɛ maa minnu b'a lafasa minnu bɔra a ka dugu la n'o ye Kumantun ye minnu bɔra Buguni mara la minnu yɛrɛ bɔra hali yɔrɔ wɛrɛw la ka na Bakari Togola lafasa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan k'o ɲɛ da a ka kɛ seere ye olu ka kɛ a ko seere ye n'i y'a lajɛ limanaw min ye Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APCAM a ɲɛma kɔrɔ Bakari Togola limanaw ale tun bɛ kiri tigilamaw ɲɛma n'i y'a lajɛ jalaki min binna n'o kuma fɔra ka ɲɛsin Bakari Togola ma kuma kɔni cayara kuma janyana fana sabu a jala k'a fɔ k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 la limanaw min bɛ waati jan de kɛra la Bakari Togola ka lafasabaw n'o ye a ka avocat ye olu ni ministère public olu kɔni ye kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ min ye juge ye olu kɛlen ka jalaki bɔ k'a bin k'a fɔ ayiwa Bakari Togola ni ne jalaki bɛ e kan a fɔra ko miliyari 9 ko o tununa e y'o dun i senyɔrɔ la a ka avocat y'a jira k'a fɔ ko nin kiri in yɛrɛ tun man ka sigi n'i y'a ye ko a fɔra yɛrɛ k'a y'a dun ko nin kiri in yɛrɛ tun man ka sigi sabu avocat ka jate la ko min bɛ APCAM ko fɔ sariya minnu b'a kɔnɔna la sariya ninnu Confédération
confédération awa kwani awa jekulu do be nu kama ko organisation pour l'harmonisation en Afrique du droit des affaires OADA limana ko awa coton culture no ye korsen naw ye kwani jere jekulu ani OADA ni no le me nyona ani jamana ka awa chageda no le te nyona ka fo ko ni nafolo tununa ye ko bina fo ko awa Bakar Togola de tega sera foroba nafolo ma aka avocat ya yira ka fo ko awa min ye ni kirinye ka kumanga si wa cour d'appel yere ya amarelente ka fo ka bi ni kiri fasugu tige ni ya laje ministère public o mimbe no ye awa no de be ka gouvernement joro fa ayoro lay no bi siga ke procureur wi olu ya yira ka fo ko nafolo min tunna ko nafolo inte nafolo were ko jamana de unde kan nafolo do sabu ko gouvernement be awa nafolo min tagadi awa senkelo ma no subvention ka kori san ka nogo san ko nafolo ko o de tununa mini ministère public ale fana yo o jabi di Bakar Togola ka avocat ma o la sa limana kuma ko ni fale lan cogoya la min ye critique law ye awa olu kɔni awa baara ka sonsoro ka taa ɲɔgɔn ye kɛrɛda fɛ fɔlɔ olu kɔni mɛna ɲɔgɔn ye la fo nɛgɛ kanɲɛ 16 waati u segira kana limana ni kun ye Bakar Togola ye a ka ayiwa nɔfɛmaw minnu bɛ yen ni olu kun bɛ Bakar Togola nɔfɛ kiiri tigilamaw kɛlen ka awa fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛn avocats ni awa ministère public awa juges taara ɲɔgɔn ye min kɛ limana ni kun ye Bakar Togola ɲɛda lajɛ ni kun ye a nɔfɛmaw minnu bɛ ka lafasa ni kun ye olu fana ɲɛda lajɛ i b'a sɔrɔ ayiwa nisɔndiya dɔɔni b'a kan sabu jigiya bɛ a bɛna fɔ jigiya dɔɔni kun b'o ɲɛda la k'a fɔ ko ayiwa Bakar Togola e ko a bɛ sɔn ka bɔ nin ko in na a kun kɔrɔtalen limana kiiri tigilamaw segilen kana ko Bakar Togola a la barre k'a kana a sigira sabu a ka kɛnɛya yɛrɛ ta yamaruya a k'i jɔ limana ko Bakar Togola fari jolen ba tɛ a fɔra k'a fɔ ko min ye miliyari 9 k'o de tununa a nɔfɛ n'o ye coton culture olu ka wari ye awa n'i y'a lajɛ a ka kiiri min tigɛla san 2021 jalaki kelen min bɛn'a kan Bakar Togola tilala ka segin a kan kiiri tigilamaw ɲɛma k'a fɔ ko ale t'a yɛrɛ ye nin jalaki ninnu kɔnɔ jalaki fɛn fɛn bin'a kan ko ale nɔ t'a la bi ale nɔ t'a la sini ale bɛ se ka min fɔ nin ko la o ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'o ye premier ministre kɔrɔ ye a ye awa nafoloko ni sɔrɔko ministre fana kan ka jamana kɔnɔ yan ko Bubu Sise de ye janfa ta ka ɲɛsin a ma sabu a waati la ko Bubu Sise ko a na kɛ Bubu Sise y'a diyagoya ale kan ko a ka dɔ fara nɔgɔw sɔngɔ kan n'o ye engrais ye Bakar Togola ko ale ma sɔn o de ma sabu ale ka jate la ni dɔ kun farala o nɔgɔ sɔngɔ in kan o nafa tɛ se maa wɛrɛ ma Bubu Sise kɔ o kɔfɛ min ye confédération comptable ye n'o ye Fajala Kulubali ye ko Fajala Kulubali fana kun bɛ janfa in na sabu Fajala Kulubali yɛrɛ a na kɛ ale sɔmina Fajala Kulubali in na f'a tilala ka Fajala Kulubali in bɔ a jɔyɔrɔ la APCAM kɔnɔna la ye limanaw nin de kɛra Bakar Togola ka kuma ye kunungo kiiri min tigɛra awa cour d'appel la awa ko dɔgɔkun in bɛɛ kɔni bɛ kɛ kiiri in na awa sigi kɔni kɛlen bɛ ka kiiri tigilamaw kɔnɔ awa u bɛna nin ko in a bɛna taa laban min na Bakar Togola a ka nin kiiri limanaw Nouvelle Horizon a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o mana bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ Mali la yan limanaw a bɛna fɔ Mali kɔni kɛn bɛ jamana ye yɛrɛsago kɛ sabu n'a fɔra maa wɛrɛ bɛ bɔ i ka jamana na ka na min ye Mali dugukolo k'a ta ye walima k'i sago kɛ o ye chinois ka baara de ye chinois minnu bɛ yen Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi hali n'a sɔrɔ a fɔra k'a fɔ ko awa Mali kɔnɔna la jɛrɛjɛkulu sigilen bɛ ministriw ka jɛrɛjɛkulu don ko ka sigira ministri kɔrɔ in Lamine Seydou Tarawele waati min na ale tun bɛ awa dugujukɔrɔ nafoloko kunna awa u k'a ma ko opération Mali sanuko sigira ko ka Mali dugujukɔrɔ nafolo ko ka kɔlɔsi walima maa minnu bɛ yen ni yamaruya t'u bolo ne olu de bɛna Mali dugukolo jukɔrɔ nafolo sanu n'a ɲɔgɔnnaw k'o bɔ ka taa n'u ye u sen fila ye k'a sɔrɔ ayiwa sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan limanaw ko chinois de sɔminen bɛ o la Mali la yan awa sanu bɔ yɔrɔw u bɛ taa awa sanu bɔ foyi tɛ fɔ o ye dalakan min yɛrɛ b'u da u b'a fɔ de ko awa jamana ɲɛmɔgɔw de ye yamaruya di olu ma limanaw o de bɛ sen na dɛ a jala k'a fɔ ko chinois de bɛ nin baara la awa n'i y'a lajɛ dugu min bɛ n'u kama ko Balankomana a filɛ nin Kangaba mara la awa n'i y'a lajɛ jɛkulu cakɛda dɔ sigilen bɛ nin ko in du kɔlɔsili kama brigade min na a ɲɛmɔgɔya bɛ colonel Nicolas Sise bolo ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔbatigi ye ministère des mines na professeur Amadou Keita ale min bɛ ministère la bi an ka dugujukɔrɔ nafolo ale b'o kɛrɛfɛ limanaw a jala k'a fɔ ko ninnu kɔni kɛn bɛ k'u ɲɛtugu fɛn dɔ ka fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ministre n'a a kɛrɛfɛmɔgɔw ani awa n'i y'a lajɛ jɛrɛjɛkulu min sigilen bɛ ko ka nin baara in kɔlɔsi
limana k'u sigilen bɛ ka chinois lajɛ u bɛ k'u sago kɛ Mali la ayiwa a jirala k'a fɔ ko dugudenw i n'a fɔ balankumanakaw Kangaba mara la u caman ye u ka damakasiw fɔ Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ko ale ye maa fɔlɔ min ka damakasi mɛn o ko chinois awa k'u kɛlen bɛ ka olu ka forow dɔw yɛrɛ ko k'ale ka maloforo bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna awa chinois ninnu fɛ awa ale kɔni nana bɔ min kalama k'a fɔ chinois y'ale ka maloforo bɛɛ lajɛlen sen awa ka sanu bɔ a la ale y'a ye se kɔni ta ale ye ko kabi utukalo tile 18 yɛrɛ tɛmɛnen yɔrɔ o ma mɛn awa ko ale taara bɔ min kalama ale ka foro bɛɛ lajɛlen sɛnɛ bɛ ni maa kofɔlen ninnu fɛ awa o kɛra o ka seereya ye seereya filanan kɛra maa min ye o y'a yira k'a fɔ ko chinois ninnu dalakan ye mun ye ko n'u ye maa min ka dugukolo ta ko mètre carré kelen o mètre carré kelen i b'a sɔrɔ k'u b'a fɔ de k'u bɛ dɔrɔmɛ 18 di o tigilamaa ma yɔrɔ nin bɛ se ka faamu cogo di olu ta ma kɛ Mali dugukolo ye sa wa Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko nin ko in de bɛ sen na sɛnɛkɛla minnu bɛ Balankomana commune kɔnɔ Kangaba mara la olu de bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna la bi a dun jɛla k'a fɔ ko brigade dɔ sigira brigade min ni lakanabaw b'a kɔnɔ olu de bɛ ka olu kan ka Mali dugukolo yɔrɔ bɛɛ kɔlɔsi dugukolo nafolow man ka bɔ ka taa n'a ye o cogoya la ni bolo funna a bɛ d'a tigi de kɔrɔ jeli de welenen bɛ bi o ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta a ka nin ko in ta ba la nɔ tɛ ko chinois kɛlen bɛ ka Mali ka dugukolo k'u ta ye sanubɔyɔrɔ minnu filɛ i n'a fɔ Kure Male Keɲeba Kangaba yɔrɔ ko in kun balila ka ban nka an bɛ don min na ko bi k'u bɛ ka Mali sanu bɔ ka taa n'a ye n'u de y'a falen nafolo la limanaw miliyari caman a bɛ bɛn o de ma a bɛ dankari kɛ Mali sɔrɔ yɛrɛ la a tɛ da o ma min ye sɛnɛkɛlaw ka yɔrɔw ye a bɛ dankari kɛ o la wa Mali yɛrɛ a bɛ an tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'a fɔ maa wɛrɛ de bɛ na ka na Mali sanu bɔ ka taa n'a ye k'a sɔrɔ ni Mali ɲɛmɔgɔw sigilen bɛ a bɛ ka kɛ u ɲɛ na limanaw Nouvelle Horizon yan'an ka bɔ a kɔnɔna la a ka kunnafoni sabanan min n'an b'o lakale o ye k'a fɔ ko Asma CFP tɔnden min bɛ yen ni u ka secrétaire politique don Idrissa Sangare Idrissa Sangare kɔni tununa tunu cogo ma dɔn a la kabi utukalo tile 14 tɛmɛnen na pasiri a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ɲini kana dɔgɔkun kelen bɔ sisan Idrissa Alaye Sangare ale tununa i b'a fɔ tɔw binna nugu la secrétaire politique parti Asma CFP Action Alliance pour la solidarité au Mali Convergence des forces patriotiques a jirala k'a fɔ fana min ye 3e vice-président min bɛ fulaw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o ye Capital Pulaku ye a y'o ɲɛma dankan sabanan fana ye Idrissa Alaye Sangare a kɛrɛfɛmaw a somɔgɔw kabi araba tɛmɛnen utukalo tile 14 k'u ma ka kibaruya sɔrɔ fo ka na se an filɛ yɔrɔ min na i ko sisan mun de jalaki bɛnnen bɛ Idrissa Alaye Sangare kan jɔnni de kɛra sababu ye ka jaso ka taa ni a ye maaw b'u yɛrɛ ɲininka a bɛ yɔrɔ min na sisan mun de b'a nin kun na walima a bɛ lahalaya jumɛn na nin de ye ɲininkaliw ye maaw bɛ ka minnu kɛ u yɛrɛ la bi ko araba wulada fɛ a jirala k'a fɔ ko kunnafoni minnu sɔrɔla da garantilen na ko maa minnu ma lakodɔn olu de y'a jaso ka taa n'a ye yɔrɔ cabinet d'avocat min n'o bɛ maître Assane Bari o tɔgɔ la k'a bɔtɔ yen nɔ yɛrɛ de ko u y'a jaso sira la n'i ye jateminɛ kɛ min ye Idrissa Alaye Sangare a fana a bɛ baara kɛ ministère des affaires étrangères la a jirala k'a fɔ ko a ka nin tununi a ye maa caman gan i kamana na Capital Pulaku maaw a yɛrɛ nɔfɛ caman a ka parti politique tɔn n'o ye Asma CFP bɛɛ lajɛlen bataki kɛ ka nin ko in kɔn k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ka nin baden n'o ye Idrissa Sangare k'a ka ye k'a sɔrɔ foyi tɛ a nin kun na nka limanaw sigasigana bɛ nin tununi in kɔfɛ dɛ Nouvelle Horizon ka kuma la sabu ko Idrissa Alaye Sangare a jala k'a fɔ ko min ye siganama dɔ ye a na kɛ huissier dɔ ye o tigilama ka kumakan ta k'o kɛ gafe ye n'i y'a lajɛ k'a tigilama yɛrɛ bɛ baara kɛ ministère dɔ la an ka jamana kɔnɔ n'o ye ministère de la réconciliation ye et de la cohésion nationale k'a dɔnnen bɛ politique yɛrɛ bunakun kan ko n'i y'a lajɛ ko gafe min ni huissier y'o sɔrɔ a tɛgɛ la a jirala k'a fɔ kuma min b'o kɔnɔna la ko maa dɔ bɛ yen o tɔgɔ ye ko AD AD in de ye a ɲɛfɔ min ye kabi juillet kalo tile 11 tɛmɛnen k'a sɔrɔ nin min ye Idrissa Alaye Sangare a ma jaso ka taa n'a ye kuma minnu bɔra o da ko kuma min fɔra huissier ye k'a fɔra k'a fɔ maa dɔ bɛ yen k'o kun kɛlen bɛ ka bagabali wale ta ka ɲɛsin Idrissa Alaye Sangare ma k'a fɔ ko n'ale kɔni tɛgɛ dara kan k'ale b'a tunu n'a ye wa ko a bi fɛn bɛɛ da ka fɛn min tɛ hɛrɛ ye a yɛrɛ farikolo kan k'a tɔɔrɔ a hakili la fana yɔrɔ o fana ye a damana ko ye limanaw kunnafoni de filɛ nin ye an ye ninnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi
aw bonya bala. Nambora ino fasiri de sebe min nan kwa mako le soir de Bamako yana akumana ako malikura min malikura yoro malibe sanani nabi furanjela fanga konnala awa sanani ningali de kelimbe min le soir de Bamako febi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga aywa firile sanani kofe awa munde tora mau hakili la fasiri le soir de Bamako ka fola ko ambi woro jmen sisan sanani kofe ibeka ka fanga dafrile ko ni yalla je mali denw caman de be minnu be ni olu kun sonente Ibrahim Boubacar Keita ka fanga nye alama hinala mana Ibrahim Boubacar Keita mina ye jamana mara awa sangolon fla konnala sangolon fla fanga jalaki caman de bina fanga ka ko fanga ko awa kalata nyuma maka kono minye jamana denw ka nafolo ye o tara yuruku na ɲɔgɔnna caman o de jalaki bina fanga in kan lemana n'a fɔra ko jalaki bina Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kan bibi na ko o furanjɛla fanga de nana o kɔfɛ o furanjɛla fanga in an bɛ san 4 na o ko la bi fasiri ka kuma do dɛ soir de Bamako a ko fanga in bilama awa ko jalaki min bina IBK kan awa eko o kuma o fɛn caman de bɛ bi n'a kuma yɛrɛ ma bɔ hali maa minnu yɛrɛ bɛ fanga nɔfɛ i n'a fɔ premier ministre masɔnnama caman hali maa minnu bɛ ni olu ni fanga tɛ hakilila kelen na i n'a fɔ yɛlɛma tɔnden dɔ bɛ yen n'o ye Amidu Dunbiya ye ale yɛrɛ ye nin kuma fɔ ko kuma minnu bɛ bɔ premier ministre ni a nɔfɛmaw da ko kuma ninnu hakilima bɛ a yɛrɛ ɲini a kɔnɔ ka dɛsɛ sabu i t'a dɔn maa min bɛ fanga la bi walima maa min bɛ ka fanga dɛmɛ ko kuma bɛ b'o da ka tila ka jalaki ta ka ɲɛsin o fanga kelen ma jamana o kɛwale fɔlɔ ye mun ye n'i y'a lajɛ memorandum min n'o kɛra M5 RFP fɛ ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma transition awa ko ka a bɛna fɔ k'i moke bɔ furanjɛla fanga na k'a fɔ baara minnu kɛra a fɛ baara ninnu ma ɲɛ jamana awa ladilikan fɔlɔ jumɛn bɛ bɔ o kɔnɔ soir de Bamako ka fɔ la ko maa man ka sɔn fiyewu ka to fanga dɔ kɔnɔ ka tila ka walima ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a kɛ i n'a fɔ e ye ɲɛmɔgɔ ye nka ɲɛmɔgɔya tɔgɔ de b'i la nka e bɛ yen ten o ye ladili fɔlɔ ye kɛwale filanan ye mun ye limana Kader Mayiga Abdelkader Mayiga yɔrɔ ale yɛrɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛma ale bɛ Choguel Kokala Mayiga kɛrɛfɛ ale yɛrɛ awa ko n'i y'a lajɛ awa ko parti politique tɔnw ka baara min sonsorola ko a y'a ɲɛfɔ premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a fɔ ko munna o baara in kɛra a dun jɛla k'a fɔ ale bɛ maa min nɔfɛ a bɛ ka maa min senkɔrɔma don dɔ bi n'o ye premier ministre ye o premier ministre kelen in tɛgɛ nɔ bɛ o sɛbɛn in na e bɛ se ka o ko jalaki cogo di e bɛ maa min nɔfɛ o tɛgɛ bɛ o sɛbɛn in na ladilikan filanan jumɛn bɛ bɔ o la limana o ye k'a fɔ i man ka sɔn fiyewu k'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ yen ni e yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ ko o man ɲi min ye kɛwale filanan ye o Abdelkader Mayiga kelen limana ko awa n'i y'a lajɛ awa min bɛ a ɲinana k'a fɔ ko a bɛ premier ministre min kɛrɛfɛ o premier ministre kelen furanjɛla fanga la baara o baara bɛ yen bi n'a fɔra k'a fɔ k'o man ɲɛ o premier ministre kelen a jaabi tɛ taa k'a to wa a b'a cɛmancɛ la a baara kɛbaaw a b'u fɛ ko premier ministre awa ko n'i y'a lajɛ ale de bɛ fanga ɲɛmaaya n'o ye exécutif ye baara foyi tɛ se ka kɛ bi ni premier ministre ka yamaruya tɛ limana ladilikan jumɛn bɛ bɔ o fana kɔnɔ soir de Bamako ka fɔ la o ye k'a fɔ ko gouvernement ɲɛmaa awa baara kɛra gouvernement fɛ min ɲɛna o min ma ɲɛ o awa premier ministre ale de ye a ko tabaa ye ayiwa kɛwale 4nan ye mun ye ko Nuhum Togo ayiwa Nuhum Togo ale ye M5 RFP minnu bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ ko ale ko kɔsa in na ko maa min fagara k'a bɛ se maa 200 ma jamana cɛmancɛ la ko waati kelen ko premier ministre y'a jira k'a fɔ ko ayi ko lakanabaliya wa ko o kɔni dangari kɛra o la n'i y'a lajɛ ni maa 2 la tiɲɛ bɛ jɔn de fɛ ladilikan min bɛ bɔ o kɔnɔna la jamana k'i man ka sɔn fiyewu fɛn min bɛ yen n'o tɛ lafasa fɛn ye k'i bɛ o lafasa kɛwale 5nan ye mun ye premier ministre an bɛ don min na ko bi jamana ale kɔni bɛ lahala dɔ de kɔnɔ lahala min bɛ yen n'a ko maaw de bɛ k'ale ni jamanakuntigi bila ɲɔgɔn na maaw de bɛ k'ale ni jamanakuntigi cɛ gɛlɛya k'a sɔrɔ dun kuma dɔ fɔra memorandum dɔ kɛra n'o ye M5 RFP min bɛ ale yɛrɛ nɔfɛ o memorandum min jamana o ye jalaki bɛ fanga kan ale Choguel Kokala Mayiga kelen tilala k'a fɔ ko o kuma ninnu ko foyi t'o kɔnɔ min tɛ tiɲɛ ye
jɔn de bɛ k'ale ni jamanakuntigi bila ɲɔgɔn na walima jɔn de bɛ ka jamanakuntigi sɔsɔ o ye ɲininkali ye ladilikan 5nan min bɛ bɔ o kɔnɔ k'i man ka sɔn fiyewu limanaw gouvernement gundow walima fanga ka gundow k'i b'olu ta ka t'olu kɛ walakalifɛn ye jamanadenw ɲɛma o la sa limanaw n'i y'a lajɛ min ye Abdelkader Mayiga min bɛ premier ministre kɔrɔ bi a bɛ premier ministre lafasa a ko kɔsɔn in na a ka kuma labanw na ko ni a bɛ waati damadɔ bɔ sisan ale tɛ kuma yɛrɛ sara premier ministre la sabu ale ka jate la premier ministre bɛ kɔ de kunna a tɛ kɔ min sɔnkan dɔn sabu ko gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya ninnu bɛ ta jamanakuntigi fɛ a tɛ sara premier ministre la i b'a sɔrɔ gɛlɛya ko dɔw yɛrɛ bɛ ta hakilila dɔw bɛ ta jamana kɔnɔna la a tɛ sara premier ministre la ko yalima ale bɛ se ka kuma saraw la cogo di ko ka se ka jaabi ɲuman di ale ma maa min bɛ yen ni fanga tɔgɔ de b'a la a bɛ fanga la k'a bɛ tɔgɔ b'a la k'a bɛ premier ministre la nka ko i b'a sɔrɔ baaraw bɛ baara la o tɛ sara la ko an bɛ don min na ko bi n'i y'a lajɛ ko hali forage minnu n'o ye jibondenw ye minnu bɛ sen ka di jamanadenw ma ko premier ministre b'a ta k'a damana min ye jamanakuntigi yɛrɛ ale b'a ta k'a damana ko bɛɛ kɔni bɛɛ n'i ka yeta don bɛɛ n'i ka faamuya cogo don a ko mana kɛ cogo o cogo jamana ko yalima waati joli de bɛna kɛ Asimi Goyita jamanakuntigi a bɛna ɲɛ tugu premier ministre n'a nɔfɛ jamaw ka nin kɛwale ninnu kan minnu bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye n sen kelen bɛ fanga na n sen kelen t'a la don min mana n ja fanga burujali n b'o kuma fɔ limanaw Malikura san 4 le soir de Bamako ko nin jaabi de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ dɛ an bɛ bɔ a kɔnɔ ni min ye o ye k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ko Mali finitigi dɔ n'o ye sapeur pompier dɔ ye lieutenant yɛrɛ don n'o ye lieutenant sapeur pompier Siriki Sundura ale gɛnna ka bɔ sapeur pompier la ko n'i y'a lajɛ protection civile jɔyɔrɔbatigi de don jamanaw a ye min kɛ a ye tana tiɲɛ dɛ sabu sɔn man ka kɛ min yɛrɛ ma fiyewu a y'o de kɛ hali n'a sɔrɔla dama don kɛwale in na yɔrɔ décret dɔ de taara jamanakuntigi fɛ utukalo tile 13 tɛmɛnen in na k'a fɔ min ye lieutenant sapeur pompier Siriki Suntura ko a gɛnna ka bɔ sapeur pompier la limanaw n'i ye finitigi gɛntɔ ka bɔ finitigiya baara la o b'a sɔrɔ a ye dan tɛmɛ dɛ nka ko foyi tɛ yen min tɛ se ka kɛ n'i y'a lajɛ an ka gendarme min ye militaire ye ka taa se polisiw ni eaux et forêts ni ɲɔgɔnna caman ma i b'a sɔrɔ sariyaw de bɛ yen minnu bɛ u jalaki minnu b'a yira k'a fɔ i bɛ ɲangi caman suguya caman bɛ yen ladilikanw bɛ se ka d'i ma i ka baara yɛrɛ bɛ se ka jɔ waatini nka a tɛ se gɛnni ma nka n'i y'a selen gɛnni ma a fɔ min ma ko radiation o b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ dama tɛmɛna ko jamanakuntigi de ye décret dɔ ta utukalo tile 13 tɛmɛnen min ye lieutenant sapeur pompier Siriki Suntura ko k'ale yɛrɛ fini yɛrɛ de bɔ a la pewu k'a gɛn ka bɔ min ye sapeur pompier la hali n'a sɔrɔla kun jɔnjɔn ma fɔ a la nka limanaw nin tɛ nin kɔni siɲɛ fɔlɔ ye sabu Mali kɔnɔ yan an ka magistrat 2 bɛ yen i n'a fɔ Dramani Jara ani Mohamed Sherifu Kone olu gɛnna ka bɔ magistrat la k'a sababu kɛ u donna jamana tana la jamanakuntigi kelen pewu fana de bɛ se ka nin kɛ maa min bɛ yen n'a a ye donna jamana tana la hali n'a sɔrɔla i ye jɔyɔrɔbatigi walima i ye finitigi ye jamanakuntigi ale de bɛ se ka nin sariya ta n'o ye décret ye yɔrɔ Dramani Jara ni Mohamed Sherifu Kone olu ma jɛ n'u ta ye olu taara n'u ta ye min ye cour suprême ale section administrative ɲɛma o dossier yɛrɛ o bɛ bolo la o bɛ ka lajɛ n'a sɔrɔla jo bɛ d'u ma walima jalaki bɛ d'u ma kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Mali Tribune limanaw Mali Tribune y'a jira k'a fɔ halisa ko sanji kɔni ale kɔni bɛ ka na Mali kɔnɔ yan wa a bɛ ka tiɲɛni kɛ dɛ a jala k'a fɔ ko sanji min ye ji ye ji bɛ na a bɛ caya fo a bɛ tiɲɛni kɛ a jala k'a fɔ ko ji ka tiɲɛni kura 26 ɲɔgɔnna o kɛra o senfɛ maa 7 yɛrɛ ɲɔgɔnna o ni tora la o kɛra tile 10 laban in kɔnɔna la n'i y'a lajɛ waleya ninnu kɛra k'a daminɛ utukalo tile 7 ka taa kuncɛ tile 15 tɛmɛnen na jamana kɔnɔna la ani faaba la ya Bamako yan nɔ o b'a jira k'a fɔ ji ye tiɲɛni hakɛ min kɛ a bɛ se 59 ɲɔgɔnna ma n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanaw maa min fana ni tora a la Mali Tribune ka fɔ la a bɛ se maa 15 ma min ye jamana kɔnɔna la marabolo tɔw la ani Bamako yan nɔ ɲɔgɔn ye sabanan min kɛra comité interministériel de gestion des crises de catastrophe o de ye nin kibaruya in di utukalo tile 15 tɛmɛnen na limanaw n'i y'o fara o kan
min bɛ tali kɛ marabolo tɔ ninnu na a yirala k'a fɔ ko guwa caman de bɛ yen n'o ye duw ye olu caman de bɛ yen minnu fana ka gɛlɛya sera minnu ma n'i y'a lajɛ Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Misabugukaw fɛ yen a jirala k'a fɔ k'a ka ca du 300 ye Misabugukaw fɛ yen ji donna minnu kan ji ye tiɲɛni kɛ maa minnu ka sow kɔnɔ minnu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen taara sibiri tɛmɛnen na sanba dɔ nana san tilenna ka na a kɛra sababu ye Misabugu ko ji donna maa caman ka sow kɔnɔna la ko nka a ko ma ban dɛ sabu Mali météo ka kibaruyaw la ko halisa san de bɛ to sen na a jirala k'a fɔ san bɛ to sen na an bɛ to kalo la fo ka taa se septembre walima octobre ma san kelen a bɛ to sen na o la maaw k'u sigiyɔrɔ dɔn maaw k'u hakili to u yɛrɛ la nin sanko in na min ye so feere min bɛ sen na n'o ko a ma ko session directe des logements sociaux a jirala k'a fɔ ko nin baara in k'a diyara maliden dɔw ye sabu a jirala k'a fɔ maliden caman de bɛ yen a fɔ min ma ko session directe n'o ye ka so feere warijɛ la a jirala k'a fɔ maa min kan bɔ a nɔfɛ kɔsa in na Mali Tribune ka fɔ la a bɛ se maa 1000 ɲɔgɔnna ma hali n'a sɔrɔ la so ninnu a wari ka ca limanaw nin b'a jira k'a fɔ soko de bɛ maaw la Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye office malien de l'habitat ko a jirala k'a fɔ ale ka miliyari 288 ɲɔgɔnna ko a kan ka o de ɲini ni so ninnu feereli la sabu a bɛ se so 1000 limanaw ani so 200 ani kɔ de ma so 1000 ni 200 so 102 maa ko hakɛ to so 102 ani 566 o de kan ka feere limanaw maaw ma minnu bɛ fɛ k'a san nafolo bɛ minnu kunna nka limanaw maa caman bɛ yen hali n'a sɔrɔla olu jigi da b'a kan nka caman kɛmɛ k'u jigi da k'a fɔ ko ani ko in a na bɔ a sira ma sabu session directe min filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ sobon de don ni garijɛgɛ kɔni donna na i n'a sɔrɔ nka ko so bɛ di sirakɔrɔ minnu fɛ o ni nin tɛ kelen ye dɔw yɛrɛ y'u dama sɔn k'a fɔ olu kɔni dan bɛ ko in na a bɛ ka kɛ a kɛcogoya la sabu dosiyew minɛna a bɛ se maa 1000 ma minnu taara u ka dosiyew bila o b'a jira k'a fɔ gɛlɛya na taa o ta wari de bɛ maaw kunna u bɛ ka so ɲini ka se ka don a kɔnɔna la nka min ye so digi cogo kɔrɔ in ye o kɔni o ni nin tɛ kelen ye o kɔni bila an bɛ ka don nataw kɔnɔ Sibiri Sangare ale ka fasiri dɔ an ye nin bɔ Mali Tribune kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le républicain ale y'a jira k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen ale talen bɛ maa minnu bɛ baɲumankɛ baara kɛ n'o ye humanitaires ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ o don kɛrɛnkɛrɛnnen o ɲɛnamaya kunun o ntɛnɛn utukalo tile 19 journée mondiale de l'aide humanitaire a ɲɛnamayara minisiriso min bɛ kɛnɛya ko ni ɲɛta bunahadamadenya ɲɛta la Mali kɔnɔna la ani ONU ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ Mali la a kɛra centre international de conférence de Bamako la n'i y'a lajɛ ministère de la santé et du développement social au secrétaire général docteur Abdoulaye Gindo ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ nin don min filɛ nin ye limanaw diɲɛ tɔnba y'a bila sen kan kabi san 2008 waatiw la ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ u ni di k'u buna hadamaden ɲɔgɔnw dɛmɛ ko min ma ko aide humanitaire o la ɲina a bilalen bɛ hakilila min kɔnɔ o ye ko wulikajɔw ka kɛ ka buna hadamadenya yɛrɛ dɛmɛ agir pour l'humanité o de ye hakilila ye min taara bi ɲina na journée mondiale de l'aide humanitaire la min ye Ami Martin ale ye OCHA o ye baɲumankɛ tɔn ye min bɛ diɲɛ kila tɔnba tɔgɔ la Mali la yan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara in a bɛ sen na nka gɛlɛya caman de b'a kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye maaw bɛ lasɔrɔ cogo minnu na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma a jirala k'a fɔ ko maa hakɛ min yɛrɛ bɛ yen n'o kun de talen bɛ san laban in na ka daminɛ janvier kalo la ka n'a bila juillet kalo la san 2024 a bɛ se maa 4,4 ani murumuru 1 ma ko nka olu la maa min sera ka sɔrɔ ka dɛmɛ ta k'o sɛgɛrɛ o bɛ se maa 570 ani 76 de ma o b'a jira k'a fɔ maa min ka ca bi dɛmɛ ma se min ma o de cayara ka sababu kɛ limanaw nafolo ko b'a la hali maa minnu bɛ lasɔrɔ sabu bibi in na bamanca wale kɛmɛ sababu ye maa wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la jatigɛ wale y'a sababu ye hali maa minnu yɛrɛ bɛ nin baara in kɛ n'o ye aide humanitaire maaw ye gɛlɛya ye olu fana sɔrɔ Mali la yan
a bɛ se maa 100 ni maa 50 ni kelen ma o bɛnkanni walew tara ka olu sɛgɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ baara in gɛlɛya journée mondiale de l'aide humanitaire a kɛra nin gɛlɛya in de kɔnɔ jamana an b'a kuncɛ ni min ye o ye ko lakɔli karamɔgɔ 2 olu kɔni fagara maaw fɛ maa minnu ma lakodɔn a kɛra min ye Gundam Tombouctou mara la yɔrɔ min bɛ ni u k'a ma ko Arabebe a jala k'a fɔ ko Bokari Kiso Bokum directeur d'école Arabebe o kalanso ɲɛmɔgɔ don ka taa se Ousmane Adaw ale ye kalanso ɲɛmɔgɔ ye Gundam n'o ye Teskel ye o kalanso ɲɛmɔgɔ don utukalo tile 15 tɛmɛnen ni lakɔli karamɔgɔ maa 2 in ninnu bɔnɛna u ni na kunnafoni yɛrɛ sɛmɛntiyara minisiriso min bɛ kalanko kunna ministère de l'éducation nationale hali n'a sɔrɔla u ma ko in bɛɛ lajɛlen kunnafoni dangamɛna u fara cogo min na ani maa min kɛra sababu ye k'u bɔnɛ u ni na nka hali sisan maa minnu fana kɛra u sababu ye olu ma u kanbɔ a ko la an bɛ dugawu de kɛ jamanaw fure ninnu ala k'u dayɔrɔ sumaya a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na an ye nin bɔ républicain kɔnɔ ni ala sɔnna sini fana gafew bɛ bɔ an bɛ ye nin kɛnɛ kelen kan k'u lakali aw ye ladiriya kɔnɔ an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ